بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين أستعيل ذكرك إلى خبيش علي صدري ويسر لي أمري وحلول عقدة من لساني يفقهوا قولي أما لما دمس تي في لجبا ومالكنا ومالكو كان فولين ولا نيادون بي أوبلا جلي أمبو فولي السلام يا فولي نودي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كفو أويني أو سجلي أنا جمو كان كنه كان جمو كمني على توقي كدوني با أولو كنه هبسي دمس تي في على سانفلا كبولي بلا كرامولا كوما هالمامي مالماتو كولا dike alsilamaya temuka porque amsega famnya chama soro anga dine o tatogo nyumo la ambe anga jabako belajele fo ka fu nyinu fe ko tu abonné anga page la YouTube Facebook Instagram ona nyona chama anti sega anti nyina ini wondo ribata nyuba nyumambila amba nyini ande me bagaje kulu fe munu be fega andeme akara sponsoring et partenariat pubo na nyona chama aga weleli ke numéro munu be gateme aka ikra ndu malala ni wakatina ni ala sonama ani anga nyama ya bulu mo ani olube nyon soro anga bidoni ba oluka kenaka hambina kuma fenika odi la horoma kalo munu be e alislamaya konnala fokata si o kalo bado ye zulhijja no ye seliba kalo hamena kuma o kletan folo o bonyani o karamawrika ni ala sonama anga bima welele o yemal matu madam Dumbia Sayon Sangare aleti madugole ni kenenka sabula nitana ku fole flanante amba yerefu akachesuru la dine ulasili konyumana hamena kuma di Sayon mamba fo malmatu mako assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu DMS-TV sanfalala wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu anga foli be la jaba ko bela jilenye ama masawfo ku barkada ama furunyo ko fo no dumela kawye olumuno sona ka sirada ma anga sega bokala ka dinela se ala ka hera kanu bela jilenye ala ka telesonya ala ka tanye ala ka demoke amin ya rabbi eba malmatu wote bade ko fega boy folini fembe ametakani anga nyengaluye ninafo anyafo andu ngona anga bitemu alete dore obena kuma la horoma kalo munumbe aslama yakon nala epsiga fo la horoma kalo e juli e ala e sanke kalota ani fle anga jate bena oma me kasa kalota ni flani konnala la foran ko la horoma kalo do bala ulu e kalo jumeni kalo jume الحمد لله ولي الصالحين نحمده ونستعينه قد خلقنا في أحسن التكوين وجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين أمي الله تعالى تنوك بركة أمي دمنين الله تعالى في أكن نما كلهم بلجرنا ما ولي يمندو كذا الله تعالى دي عندن كان كهرم الدنيا كلا كان داكوني كهكلي داما أمي فهمني لك ekla kan bunya kan ke ala kira mantonyi kisin na mabala kira bayi ana ka sodingo ana jenyo sanmo ani mama tugudu ka tasira ko fokata se bada duma o ko fe sayda Aisha Allah taala ye awni laja ayan bunya ayan kanu kan fusamancha kan ke ala kira mantonyi do am nyina ma min konnana ya nyina ma ni wati de wati mina kun tagala kasuru am labanga ta Allah taala yoro waye ni bada yoro yene dumili yore sigatin do am wati mina temejian kono ya nino Allah taala kilimika wati do bunya kono ay do kambulo na fama fo purumo wati munu ni harama do mesega ko baka kono kasore shi masama abe mo washi barka don wati kerenkerani do Allah taala bulu ay san koni ke kalutan ani flaye ngaye kalon nani ayo karankaranya ko ke hurma kaloye ina faira bo fanya suratu tauba kono tugumna ako fala tuzlamu fihinna anfusakum kankana sonfio anga kayera kun tonyanai o kalon nani konnana o kalon nani o de horma kaloye anye lanyini kamina kuma o kalon nani dola klinika de horma kalo folo mi ni obe Allah taala ka kalo tan flanu non konnana o fola ezul kadai na bi fo masid franche kalo mimbe dawo kan o ezul hijja no isel kalo mimbe dawo kan o muharram no islam sanga kalo fola ani rajab no o ye jomne kalo
donc ni kalo beleleba nani nunu le be wele horoma kalo wa Allah taala nunu ne kalo fana bonya ayu mangutu fo Qur'an konnana donc zulqada na flami labana watila ni o islamia farda josin duru yere be time kalo mina o yo kalo hiji be damna ni kalo ni la safoga ta se selba kalo ma do islamia ka bara e bara mini o islamia josin duru na abe dafa o wati konnana alaka atafali nyuma alaka no ko ni la jaba ko bera jede fin fe se masega yore ina soro o ko fe harama kalo flana o yezul hijjay ame fe ga kuma min yere fusamantiya kan ka sotan akletan folo donc Allah taala wati fena ay fusamantiya chama fala ay bonya chama fala ay wati ke chesiri wati ani jija wati harama dum bela jedenye kada kalati kalifen fo ila fuka tasoro o fen valeur ka bo Allah taala yoro wa Allah taala makubu ko ina kosobe harama de min ka ke kuna so min ka jan ibi hakli to alaka o wati banu nela kasiki masrunya imala o wati nunu kono ani ki imma tanganyini ka bo ko jugu mo wati nunu kono ka klaki dama ka shima yi wala jugu munu ke talanta ko munu yisoro kata o munu yisoro alaka se ko lu yafa bara horoma kalu nunu konna de la harama de baraji be chaya ibulu do be sega fare ka baraka horoma kalu nunu kono ni nyuma ka kono nyuma manaka hake ala ba jidiye don yala tanganyini fene jurumu ya fala kono jurumu mana bunya chugo wala talabi ya faima ala fene horoma kalu nu nyini kalu dama nu de ni bunya dama ya munu ba akonnana alhamdulillah aywa nyini ngali fulana ina fo ibora ka horoma kalu fanye ikogo zulhijja zulkada obina ba o jigalu be damne o kono kalu me tugola no e silba kalu o fana ye horoma kalo anya fo adam no langa mena kuma aklitananka horoma be zulhijja klitan folola zulhijja kalo klitan folo o wati min nifu samancha watudu irwaya chama nana ka boala kraka kuma ula kisin na mabaye mimbe wati abonya ira anika ira ka fo wati ni jija wati baraka wati fanado irwaya ka chan kosobe adoya ala kraba fo kisin na mabaye mal amalu fi ayamin afdal minha fi hadhihi ay sahaba wa akaka ayakanto aka sahaba ma kisin na mabe chidenyi ko wati shitin wati mini abara ukabu ala utala boloni fusamanchi baba bara e katemeni klitanda madama nunuka no oye hiji kalo ka klitan folenye so haba yu kantama wala jihadun ko har jihadi yere bala wa pasoli ay ka fo jihadi bara bay bara gelo do islamique kan ko sobe ko yalma har jihadi kara ka bara o tesega compare klitan folen bara nyuma ko nana wa ala kra ko wala jihadun fo ari ko jihadi kala yere ka bara atesega compare klitan folo bara ko nana an fona kara jihadi kala mi abora na yere ba kunye ka klaka bona kan na fodo ye jihadi cien yere kane bara jihadi chama be ka fosi sawlute jihadi mami bora law talaka dine yere korota ni yere kama kata jihadi ke ali bora na yere ba kunye anaka na folo ye amma segini foyi o korale yere shedu so soro aka fene bekla la kata jihadi na tu o kofo o moko fasugu don o diga bara be sega compare ni kletan folo yin o bara ko nana do ala kraba fo kana kisin na mabay ko klema korotan dun fo ila do munu barka ka boni do minye do herema e katemen do nunka do ko klema korotan do shila do mi be ni kletan folo imbo do kletan folo yin a valeur bela jeli me journée de kono ka dam ne sogo mana fo ka tase ulama do ali kletan folo valeur be ni la ni ne kama don baga do baye ka fo ale ni sungolo ka kletan laba o tekele ni yoro de la parce que sungolo ka kletan laba ale fo samantia ba shure kono ka dalela tul kadrika do fo samantia be segi shu bonyaka do sungolo kletan laba shu bela jele shu valeur mai ba do su bilibilo do mais zil hijja ali kletan folo o valeur be soro journée de konnana do clé de kana dam ne few ka ba fo ka ta soro yi baraw de ka kono ini ma be suru nyanyo kona ni baram munye yi fo samanci ko do de ka kono law tala be sega ya faiga ka taw manu sababu ye on awati jija wati chesiri wati do saliya wati te baranyuma bela jere nyinne do konnana wale fene kalo de kalo min islam be sega ka farda arkanul islam aduru abebe sega dafa wati min konnana islamia nyuma bolo o doye ni kaloyni parce islamia josin bela jele min nyongo soro ni kono afolo no kalimat shahadatan la ilaha illallah ka sharia kura yani Allah taala kilinga masaye aninga sharia ken ala kira ka chidenya ye kisena mabay fulana o ye ka kesel farda jobagay don ni kletan fola in kono makan ki jira je ka farda di anyama
i k'a di a waati la i ka kɛ seli matarafabaga ye o fana ɲininen do i fɛ a kɔnɔ wa sun fana ɲininen do a kɔnɔ tile 10 fɔlɔ in bɛɛ kɔnɔ hali ni ma se k'a bɛɛ sun k'a daminɛ tile 10 fɔlɔ fo ka taa se tile 9 ma paraw de ɲininen do ni ma se k'o se i jilaja i ka tile damadama sɔrɔ a kɔnɔna na i bɛ se kɛ i yɛrɛ masɔrɔ i ma la ni sun ye minnu kɔnɔna na ta b'o cogo kelen na hiji fana bɛ sɔrɔ kalo in kelen de kɔnɔna na donc o de ye kalo in fusamanciya yɛrɛ bonya kosɛbɛ kosɛbɛ wa i bɛ se ka sɔraka fana bɔ a kɔnɔna na donc ni tile 10 in kɔnɔ i y'a ye silamɛya farida 5 bara a jɔsen 5 a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ a kɔnɔna na ni lahala in de kan donc o kama o tɛ sɔrɔ kalo foyi la san kɔnɔ ni nin kelen tɛ parce que hiji tɛ se ka kɛ kalo wɛrɛ la ni nin kalo ninnu tɛ bato tɔw bɛ bɛn kalo wɛrɛ la nka hiji bɛ don ni kalo in kɔnɔna na donc o ye fusamanciyaw ye minnu ni a bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan ni tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna na ka se ka hadamadenw fari foni k'u kɛ ala bato kan ka se ka jigiya ɲuman d'u ma k'a fɔ alaw tala ka yafa a dayɛlɛnnen don a datugunen tɛ wa baraji caman fana sɔrɔli sira dɔ ye nin ye walasa ka se ka siw barika ka barika don hadamaden ka waleya ɲumanw na ka tila ka jugumanw fana k'olu cɛ ka bɔ i kan ayiwa halisa Seyda an bɛ taga ni an ka ɲininkaliw ye i bɔra ka fusamanciyaw fɔ mais alisamɛ kan ka mun yɛrɛ de kɛ exactement ni tile 10 laban ninnu kɔnɔna la su ni seli ni fɛnw bɔlen kɔfɛ a la baara ɲuman caman ɲininen don silamɛ fɛ a la an da sera baara ɲuman min ma o an da ma se baara ɲuman min ma o ni waati ninnu ye jija wagati de ye silamɛ kan ka kɛ cɛsiri kɔnɔna na parce que an bɛ ka surunya a la an n'a tɔ tɛ tɛmɛ tile 2 tile 3 ɲɔgɔn na kan an bɛna don kalo in kɔnɔna na donc hadamaden kan ka labɛn dɔw ta ka kɔn wagati valeur ma ninnu ɲɛ o b'a to i bɛ se ka waati ninnu tɔnɔbɔ donc an ye baara ɲuman dama dama an y'olu fara ɲɔgɔn kan hakililajigi yɛrɛ bolo ma ka da lamɛnbagaw ma u ka se k'u yɛrɛ nafa ni o baara ninnu ye ka kɔn waati in yɛrɛ donni ɲɛ donc ni waati donna o la i bɛ se ka waati nafa bɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o baara fusamanciya fɔlɔ ye mun ye o de ye tawbatu nasuha ka tubi ɲuman ɲini fɔlɔ ka segin ka taga Alahu Taala ma bara ni hadamaden ni fɛn fɛn ye k'a kɛra i bolo dɛsɛ ko ye bara kɔlɔlɔ y'i sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ e k'i ka jurumu lajɛ i ka tubi ka segin i ma ni tubi bɔra hadamaden ka baara kɔnɔna na k'i ye tubi ɲuman kɛ a ka ca Ala fɛ i ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya o la silamɛya baara o baara bɛ n'a bɛ daminɛ n'a fɔra nin waati in fusamanciya b'a la nin waati ye poromo waati ye Alahu Taala bolo nin waati ye nin ko kuma nin ko kuma a mun bɛ ɲini fɛ i kana sɔn ko in ka dɔn ka sɔrɔ i ma tubi fɔlɔ dɛ i bɛ tubi fɔlɔ de ka bɔ i ka kataw la ka sɔrɔ ko in ka sɔrɔ ka don i ka o la n'i ye fɛn fɛn k'a kɔnɔ Alahu Taala labɛnnen don k'a minɛ i ye wa i bɛ sara ɲuman fana sɔrɔ a la donc tubi ɲuman o ɲininen don silamɛw fɛ an ka tubi ɲuman kɛ fɔlɔ ka kɔn waati ɲɛ donc ni waati in donna an ka tila ka baara ɲumanw kɛ an ka dun bɛ tubi kan fɛnɛ ara tubi bɛ minɛ maa ye maa min dun bɛna tubi kan mais n'i ma dun bɛ tubi kan i ka tubi ma kɛ tubi ɲuman ye ka kɛ i bɛ kojugu kɛ mais i bɛ tila k'i disi gosi n'a ye olu tɛ ko ye ko min ni silamɛ kan ka o kɛ i tubira ka bɔ ko o ko la i kan ka maloya n'o ko ye wa a ɲinina hari maa wɛrɛ ka n'i hakili jigin i ka o jurumu in na tuguni silamɛya ma sɔn hari maa wɛrɛ k'i hakili jigin a la surtout e yɛrɛ ka tila ka kɛ i bɛ tila k'i kunkɔrɔta ni o ye kojugu o fana tɛ ko ɲuman ye to a baara ɲuman filanan o bɛ se ka kɛ min ye o de ye ikhlasu niya ka ŋaniya labɛn k'i ka ŋaniya kɛ Alahu Taala kelen pe ye ka ŋaniya ɲuman ta bato in kama fɔlɔ i bɛna ko ko kɛ tile 10 fɔlɔ in kɔnɔna na i k'a bɛɛ kɛ bi niyatun khalisan lillahi wahda ŋaniya ka jɛ Ala ye i b'a fɔ Alakira ka hadisa ninnu la cogo min na a ko baara o baara bɛɛ lajɛlen bɛ segin ka taa ŋaniya de ma i mana ko ko kɛ i y'a kɛ ni ŋaniya min i b'o de sɔrɔ donc hadamaden bɛ nafa sɔrɔ fɛn na i ye fɛn min kɛ Ala kama ŋaniya kɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ ko de ye ani mɔgɔw y'a fɔ ka bila yɔrɔ min na fɛnɛ sara bɛ d'aw ma mais n'i y'a kɛ Alahu Taala de kama i bɛ taa sɔrɔ sara in kelen bɛ k'i ka mizani giriya wa a bɛ se k'i nafa fɛnɛ donc an ka hakili to an ka ŋaniyaw la an ka baara ninnu kuma fɛn fɛn hɛrɛ ko ye ni tile 10 laban in kɔnɔ k'i bɛ ka hɛrɛ kɛ e k'i ka ŋaniya labɛn fɔlɔ i ka sɔrɔ ka hɛrɛ in kɛ parce que ɲuman o ɲuman na dɛ ɲuman bɛɛ de ɲininen don nin kalo in kɔnɔ mais i jilaja ka kɛ ka sɔrɔ i n'i ma bɛ ɲɔgɔn bolo mɔgɔw ɲɛkɔrɔ ko kana k'a la mɔgɔw kana tɔgɔdiya ko ninnu kana sɔrɔ a la donc a baara ɲuman dɔ ye tawaso bi amali saliha ka ɲɔgɔn bilasira ni baara ɲumanw kɛli wala baara minnu ye baara kanuninw ye baara minnu ye ɲɔgɔn dɛmɛ baaraw ye ka ɲɔgɔn bila o sira kan hali n'i yɛrɛ tɛ se i b'a dɔn a se bɛ maa min i b'a fari foni a la k'a la encourager a la k'a la timinandiya ko in kɛli la o ɲininen don an fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an silamɛw fɛ an k'a jilaja o la bari Alakira b'a fɔ ad-dalu alal khayri kafa'ilihi ko ɲumanya maa min bɛ mɔgɔw bila ɲumanya sira kan o tigi bɛ i n'a fɔ ɲumankɛla yɛrɛ de donc an ka ɲɔgɔn nadi ni ɲumanw ye an ka ɲɔgɔn bilasira ni ɲumanw ye an ka ɲɔgɔn dɛmɛ danna nin kalo in kɔnɔna na kalo in bɛna ni musaka caman ye
a bɛ na ni fɛn caman ye donc ko ka ca kalo in kɔnɔna na mais an yɛrɛ damaw ka don ɲɔgɔn jigi kɔrɔ la an ka tila ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la selifiniw b'o la lahiyakow b'o la seli labɛnw b'o la donc hadamadenw aw tɛ kelen ye dɔ ka jan dɔ ka surun dɔ yɛrɛ ka kɔrɔlen bɛ dɔ wɛrɛ pari donc an ka hakili to ɲɔgɔn na olu ko ninnu na an ka ɲɔgɔn su ka kɛ ɲumanya kɛli kan an yɛrɛ fana ka kɛ ɲumanya kɛbagaw ye fana ni a baara ɲuman dɔ fana sɔlat ka seli matarafa tile 10 fɔlɔ in kɔnɔ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na k'a sɔta ni farida selu kana tilenkɛ farida la farida di a waati la ni tile 10 in kɔnɔ i k'i jilaja n'i kɛra cɛ i ka faridaw bɛɛ lajɛlen i k'a bɛn misiri kɔnɔ i n'a fɔ sunkalo fɛ i bɛ dumi misiri taga kan cogo min na dɛ ni tile 10 laban in fana i jilaja i ka se ka faridaw bɛɛ bɛn misiri la n'i yɛrɛ kɛra muso ye i kana saliya seli la i kana seli yakara i kana seli fara ɲɔgɔn kan i kana seli dayaga farida di a dicogo ɲuman na i ka so kɔnɔ n'o bɔra la i ka nafila kɛ ka caya waati ninnu ye promo waatiw de waati ninnu tɛ na san kɔnɔ ka caya n'ala y'a jɔ e min y'a ye i jilaja a kana bɔ ka sɔrɔ i m'a tɔnɔ bɔ donc nafilaw di faridaw kɔfɛ nafila ma kɛrɛnkɛrɛnya tɛ se ka nafila dɔ kɛrɛnkɛrɛnya nafila kɔni i seko kala dɔrɔn ni duma farida matarafa i tɛ se ka kɛ nafila kɛla ye f'i ka sɔrɔ i dumina farida kan nafila bɛ sɔrɔ ka nɔgɔya i bolo a b'o cogo fana na sun fana b'o cogoya la ten i bɛ sun i bɛ nafila sun caman kɛ nin kalo in kɔnɔna na i seko mana kɛ tile hakɛ o hakɛ a don n'i yɛrɛ sera ka a bɛɛ don o fana ka ɲi o tɛ kojugu ye donc a baara ɲuman dɔ fana i ka kɛ sɔdaka bɔla ye i ka kɛ fɔnisere ye nin kalo in kɔnɔ i k'i bolola bila mɔgɔw ye i ka se mɔgɔ sɔn na i ka se mɔgɔ dɛmɛ la na sɔdaka filɛ mɔgɔw sɔnni ani mɔgɔw dɛmɛni fɛn fɛn k'a bɛ nafa lase maa wɛrɛ ma dɔ di mɔgɔw ma fɛn fɛn b'i bolo a caman dɔ di mɔgɔw ma donc nin yɔrɔ in an m'an hakili to an yɛrɛw la ani an sigiɲɔgɔnw na ani waliden wɛrɛw la i b'a sɔrɔ e denw yɛrɛ ka complet ka ca u bolo ɔ e bɛ se ka complet dɔ labɛn ka kasa jɛ ka taa di sigiɲɔgɔn dɔ ma dɛsɛbagatɔ dɔ ma o bɛ k'o den ka complet kura ye samaraw fana b'o cogo la ten o bɛ k'o ka samara kura ye donc labɛnw tɛ dɔgɔya sɔnni na mɔgɔ kana na jɔ e mɔgɔ sɔn fɛn fɛn la e k'a di dɔrɔn ni bonya ye ani dicogo ɲuman ye donc nin waati in ye sɔrɔka bɔ waati ye nin waati y'an ka surunya ɲɔgɔn na ye i n'a fɔ alakira b'a fɔ cogo min na wattaqu nara walaw bi shikki tamar k'an k'an yɛrɛ kisi ka bɔ tasuma de ma hali n'a kɛra ni tamaru cɛfɛrɛn ni i k'a don ni tasuma cɛ donc sɔrɔka la jɔnna t'a la mun ni ɲinin don i bɛ k'a bɔ ni ŋaniya min ye e mago bɛ fɛn min na dɛ i bɛ sɔrɔka bɔ n'o ŋaniya de ye ala b'a fɛ i ka sɔrɔka in don ni nin ko in cɛ ala b'a fɛ i ka sɔrɔka in kɛ ka nin ko in lase ne ma donc i bɛ siran min ɲɛ i bɛ sɔrɔka bɔ ala ka don n'o cɛ i nata dali min kɛ i bɛ sɔrɔka bɔ ala ka nɔgɔya i ye donc n'o kɛra ala taala bɛ se ka a nɔgɔya i ye o cogoya la ten donc baara wɛrɛ b'a kɔnɔna na n'o ye zikrullah o yɛrɛ ka girin kosɛbɛ kosɛbɛ maaw bɛ ɲinɛ o kɔ k'a sɔrɔ o ka ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ o de ka ala kusuna kɛ ka caya ka ala kusuna kɛ ka caya ala kɛra ka hadisa dɔ b'a la a b'a fɔ ma min ayamin a'zam indallahi wala habbu ilayhi min amali fihinna illa fi hadhihi al-ayyam al-ashra ko waati foyi tɛ waati min n'a ka bɔ ala bolo n'a baara ka di ala taala ye ka tɛmɛ nin don tan ninnu kan ni waati ninnu ne ko ni baara ka di ala ye fa aksaru fihinna tahlil kan ka la ilaha illallah fɔ caya kɔnɔ wa takbir an ka allahu akbar caya kɔnɔ wa tahmid an ka alhamdulillah fɔ caya kɔnɔ donc e yɛrɛ kelen n'i ka so kelen to i ka nin fɔ n'i y'a fɔ minnu b'i fɛ so kɔnɔ o fana b'a fɔ donc ala kira ka sahaba dɔw yɛrɛ yira k'a fɔ tile 10 laban in mana jɔ hari sugu kɔnɔnaw la u bɛ wuli ka taa don sugu kɔnɔ u bɛ nin kuma in fɔ u b'u kan kɔrɔta n'a ye u kɔni t'a fɔ maa ɲɛna a fɔ n nɔfɛ dɛ mais jama la ni e ye zikuru daminɛ maaw b'i ladegi zikuru kɛ la dɔw tun b'a kɛ o de kama u bɛ bɔ u b'a fɔ allahu akbar la ilaha illallah walillahi alhamd donc tile 10 laban in kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen kan ka se nin zikuru in na an bɛɛ lajɛlen kan ka nin fɔ ka caya wa i b'i kan kɔrɔta n'a ye walasa maa minnu b'i kɛrɛfɛ n'u ɲinɛna i ka se ka hakili lajigin k'olu ye o fana ɲinini de i fɛ ko in na kosɛbɛ kosɛbɛ a baara ɲuman dɔ fana i ka kɛ kuranɛ kalanna ye n'ala y'i lajɛ k'i bɛ se ka kuranɛ bɛɛ fori i bɛ kuranɛ daminɛ la fo k'a laban k'a fori o ye baara ɲuman ye n'i ma se k'o yɛrɛ kɛ i seko ye aramu ye i b'olu kalan ka caya walasa ko in kana tileba in bɛɛ kana don ka ban ka sɔrɔ ni kuranɛ datigɛlen don ɲɔgɔn na a ka don ka sɔrɔ ni kuranɛ fana bɛ ɲɔgɔn fɛ wasilatu rahma i ka kɛ sinjilandi ye i ka kɛ sinji tugubaga ye i ka kɛ sinji tugubaga ye i k'i masurunya i balimaw la ka n'i yɔrɔ jan i balimaw la wa i balimaw diyaɲeko fana a k'u ye n'a sɔrɔ se b'i ye o diyaɲeko dɔ i ka se ka jɔ ni balima dɔ ka hidiya ye i ka se ka jɔ ni balima dɔ ka fɛrɛbɔ ye i ka nisɔndiya ko dɔ ta dɔrɔn ka don i balimaw dusukun na nin waati in kɔnɔna na waati in ye sɔrɔka bɔ waati ye waati in ye ɲumanya kɛli waati ye donc a to i ni minnu yɛrɛ ka surun ɲɔgɔn na sinji sira fɛ i ka olu de dusu ladiya kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ si tɛ yen k'a fɔ ko dɔ t'i duguma
hadamaden kɛra togo togo dɔ b'i duguma maa min b'i duguma i badenw na dɛ a to i ka nisɔndiya caman don a kɔnɔ hali balima fɛntigi a mako bɛ balima fantan na a mako b'a ka kumakan duman na a mako b'a la i yɛrɛ ka gɛrɛ ale la i ka se ka hɛrɛ dɔw las'a ma a ka se k'i y'a nɔfɛ a ka ko bɛɛ la o fana hɛrɛ de ye min bɛ balimaya tɔ ladiya o ɲininen don an ka kɛ sinji tugubaga ye nin waati ninnu kɔnɔ wa birul waliden i ka kɛ masalandi fɛnɛ ka kɛ duwawuden ye ka kɛ maa ye maa min n'a b'a da masaw ye ka masaw ɲɛkun ɲini i n'u bɛ ɲɔgɔn kan i n'u tɛ ɲɔgɔn kan u balolen bɛ u balolen tɛ u jɛɲɔgɔnw dɛ n'u balolen tɛ u jɛɲɔgɔnw minɛ i ka hɛrɛ k'olu ye nin waati in kɔnɔna na masa ninnu ye tagapɛrɛn caman k'an ye ɲana an bɛ se bi ma donc an fana kan ka hakili to u la nin waati ninnu na fɛti ɲɛkɔrɔla ninnu na i bɛ se ko k'u ye ɲumanya la nisɔndiyali la mun b'u fari foni mun b'a to u bɛ wasa n'u den ye i fana k'o ɲɔgɔnna dɔ k'u ye i ka kɛ masalandi ye donc nin bɛɛ lajɛlen bɛ wele baara ɲumanw an da sera min ma o an da ma se min ma a bɛɛ ɲininen don jɔn fɛ i k'a kɛ ni tile 10 laban in kɔnɔ nka bɛɛ lajɛlen bɛ sigi tabali min sanfɛ o de filɛ al-iman wa taqwa hadamaden ka baara ɲɛna cogo o cogo a ka kan i ka baara in sigi limaniya de sanfɛ fɔlɔ ani ala ɲɛsiranya n'o kɛra baara in bɛ se ala ma ɲumana ma mais ni limaniya t'i la ala ɲɛsiranya t'i la i mana ɲumanya kɛ cogo o cogo ɲumanya in a sigilan man ɲi donc a tɛna to a nɔ la donc min bɛ ɲini an fɛ k'a kɛ baara la o kun ye ninnu ye. ayiwa Dɛmɛ TV lajɛbagaw an bɛ aw fo halisa ka waleɲuman dɔn aw minnu bɔra ka anw ta sisan ni aw ye Dɛmɛ TV ale ka dɔnnibaaw kɛnɛ o sanfɛ sunkalo seli kalo o tile 10 fɔlɔ ni o ye Zulhijja ye an bɛ ka kuma o de kan an b'a ɲini aw fɛ a ka taa abonné an ka pagew la Facebook YouTube Instagram o ni a ɲɔgɔnna caman aw kana na ni fɛn ninnu si jɛ alisilamɛya o kɔnɔna la a bɛ walawalali caman sɔrɔ ne ka émission bɛ yen nɔ karamɔgɔ wɛrɛw taw bɛ yen nɔ invité wɛrɛw taw bɛ yen nɔ inchallah a ye taga aw bɛ aw nimisi wasalen bɛ bɔ Dɛmɛ TV o page o sanfɛla la an bɛ aw fo an bɛ taga ni ɲininkali ye ka ɲini dɛmɛbagajɛkulu fana fɛ u ka an ka numérow ta numéro minnu bɛ ka tɛmɛ duguma nin wagati in na an bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ sport b'o la publicité fo ka taa se partenariat ni sponsor ma ni ala sɔnna ma Dɛmɛ TV bɛ yan aw bɛɛ lajɛlen de kama ni ala ka jɛ ɲininkali laban fo ka taa se ɲininkali min bɛ an bolo n'o bɛ kɛ ɲininkaliw la kumaba dɔ ye Zulhijja tile 10 fɔlɔ a tile 9nan an y'a ye o fana nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ni o bɛ bɛn arafa don ma arafa mun yɛrɛ ni hiji baara kumaba bɛ kɛ o don kɔnɔna la n tɛna fɔ n k'a baara bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ nka a nafamanba bɛ kɛ o don de kɔnɔna la i bɛ se ka mun fɔ an ye arafa don kan ani ale fana fusamancɛw kan. alhamdulilahi rabbil alamin n'i y'a mɛn k'a fɔ zilkada bala zilhijja hiji kalo yɛrɛ a tile 10 fɔlɔ in a ye valeur sɔrɔ ka d'a kan Alahu Taala kelen bɛ ka kiiti dama dama gulon a tile 10 fɔlɔ in na o kiiti dɔ ye k'a fɔ hiji bɛ kɛ kalo in de kɔnɔna na a baaraw bɛ daminɛ kalo in kɔnɔ a baaraw fana bɛ kuncɛ nin kalo kelen in de kɔnɔna na donc alhajju arafa hiji yɛrɛ bɛ bɛn arafa de ma donc fɛn fɛn bɛ kɛ hiji kɛ yɔrɔw la ka kɔn arafa don ɲɛ solution b'a bɛɛ la nka ni arafa de kɛra kɔ ka ban o ye ɲinɛta hiji o y'a datugulen fo san wɛrɛ donc arafa kɛnɛ kɔnɔ maa minnu sen sera ka se hiji kɛyɔrɔ la foyi ma ɲini olu fɛ ni yawmu tasiri in na fo ala deli arafa kɛyɔrɔ la foyi de tɛ ala wele kɔ alaw de bɛ wele arafa kɛnɛ in kɔnɔ yen nɔ fo ka taa se sɔlatu bɛ kɛ sɔlatul kasru ye arafa seli bɛ kɛ kasru ye arafa seli bɛ kɛ jamu ye arafa munna walasa hadamadenw ka se ka mɛn k'u dama kasi ala la n'i kɔni sera ka taa hiji kɛ arafa kɛnɛ kɔnɔ min ɲininen don i fɛ o ye nin ye i ka wele de ka caya ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan i ka jɔ k'i dama kasi ala la k'Alahu Taala deli fo ka taa se tile in banni ma donc minnu ma se ka yen sɔrɔ minnu se ma se ka se hiji kɛyɔrɔ la ka bɛn ni yawmul arafa ye min ɲininen bɛ olu fɛ alakira yɛrɛ ka kuma la kisi ni nɛɛma ba ye o de ye k'a fɔ maa min ma yen sɔrɔ o tigi ka sun a k'a jilaja a ka arafa don a k'o sun a ye fusamanciyaw fɔ a la fusamanciya dɔ ye k'a fɔ yukafiru sanatayin ko arafa don sunni k'a bɛ kɛ san 2 jurumu yafa de ye jɔn ye san min tɛmɛna Alahu Taala b'i ka jurumu a b'o yafa san min fɛnɛ i bɛna don a la Alahu Taala bɛ o fɛnɛ jurumu yafa li ghayril hajj ni maa min ma se ka taa hiji kɛyɔrɔ la dɛ o tigi de bɛ arafa don sun wa n'a y'a sun ni fusamanciya 2 de b'a ye ni fusamanciya ba de b'a ye n'a sɔrɔ a tigi y'a yɔrɔ ma janya ka bɔ kabayira jurumuw na Alahu Taala bɛ a ka jurumu ninnu a b'a yafa
ka bɛn ni a ka arafa don sunni e maa k'i ma se ka arafa don sɔrɔ i jilaja i ka fara don sunbagaw kan i kana to foyi de ka don i n'a don sunni cɛ wa i k'a don fɛnɛ minɛ k'a kɛ duwawu kɛ don ye so de ɲinin don o don ye donba ye don min ni hadamadenw bɛ kɛ ka dugukolo fa u bɛ k'ala deli fan bɛɛ lajɛlen fɛ non e min fɛnɛ ma se ka yɔrɔ in sɔrɔ i k'i jilaja i ka fara hadamadenw kan sun na i ka kɛ k'a kɛ ala batobaga ye i ka ala deli fɛn caman na hɛrɛ kow la o bɛ siran ko minnu ye i ka bɛn ɲini Alahu Taala fɛ kiti la Alahu Taala bɛ se k'i kisi ka bɔ o gɛrɛgɛrɛ ko ninnu bɛɛ ma i bɛ fɛn min ɲini fɛnɛ Alahu Taala bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen nɔgɔya i ye an b'a ɲini Alahu Taala fɛ ala k'an yɛrɛ faga hijidenw kan ala ka yɔrɔ in yeli nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen inshallah ala k'an wele amina ya rabbi DMS TV lajɛbagaw halisa an tɛ sɛgɛn aw de foli la aw minnu bɛ aw ka temps ta k'aw ka forfait ta ka anw lajɛ an bɛ aw fo halisa a kana ɲinɛ a ka taa an ka page aimer k'u abonné fo ka tila ka te partage ma ni ka j'aime bila kɔrɔ inshallah Malimatu Sayo i bɔra ka walawalali caman kɛ an ye o faamu mais kuma kuncɛ kuma la ladilikan jumɛn b'i bolo ka lase alisilamɛw ma fo ka taa se an balakaw ma sabula an mana kuma togo togo an bɛ tila ka segin ka na an balakaw de ma seli bɛ ka surunya kow ka ca surtout an bɛ jamana min kɔnɔ sisan ka gɛlɛn donc ladilikan jumɛn b'i bolo ka fɔ an balakaw ye wagati bɛɛ ye seli ye ni mun ma se ka kɛ i ye i kana fɔ k'i bɛ impossible kɛ donc ladilikan b'i bolo ka fɔ an lamɛnbagaw ye o kɔnɔna la alhamdulillah Seyda an mako b'o la kosɛbɛ kosɛbɛ a sɔrɔ i yɛrɛ kuma nɔgɔya n'o ye anw musolakaw ye an kana kɛ pression tigi ye an kana kɛ kuma farima fɔla ye an kana jɔyɔrɔ gɛlɛman na ni seli kalo jɔra ka ban dɔrɔn mun ni ɲinini don dutigi musomanw fara cɛmanw kan bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn faamuya fɔlɔ na hadamadenw ye ɲɔgɔn faamuya ka kuma duman fɔ ɲɔgɔn ɲɛna kow bɛ nɔgɔya cɛman kunda o musoman kunda an ka kow nɔgɔya musow yɛrɛ bɛɛ lajɛlen b'i ka sɔrɔ dan dɔn bɛɛ b'i cɛ ka sɔrɔ dan dɔn wa ɲɛnamaya yɛrɛ gɛlɛyara an fɛ Mali la dɔrɔn tɛ ɲɛnamaya yɛrɛ de gɛlɛyara donc n'Ala ye bɔda kɛ min ye o bɛ Alahu Taala tanu ka barikada donc don bɛɛ lajɛlen seli don ye madama i ka kɛnɛ i ni na don bɛɛ lajɛlen nisɔndiya don ye don dɔ hadamaden ka jan don dɔ i man jan denmisɛn ninnu kɛra togo togo fini kuraw b'u bolo fini ɲɛɲumanw b'u bolo kabiri waati ma surunya e yɛrɛ ka denmisɛnw sensibiliser fɔlɔ k'u ka kɔrɔlenw ko k'a jɛ k'a yiru la k'a passer k'a kasaja k'u la wasa ni a ye hadamaden la dɔgɔyali o de bɛ hadamaden jɔ a niyɔrɔ la ni fɛn kɔrɔ b'i bolo ni i la nisɔndiyara n'a ye i b'a ye fɛn tɛ kɔrɔ i bolo mais ni i sabutila n'a ye dɔrɔn fɛn tɛ ɲɛ i bolo donc k'a fɔ mansa musomanw yɛrɛ mana sabuti i bolo a bɛ ɲɛ bɔ i la kuma tɛ kɔrɔ mansa musomanw kana kɛ sabotage kɛlɛ kana fɔ den ka samara in kɔrɔla kana fɔ a ka ni fini in kɔrɔla sara t'a ka nali la mansa musomanw ka bɔ sabotage kɔnɔ fɔlɔ pewu filanan u ka cɛ ninnu u k'u dɛmɛ u ka se ka hakilisigi di u ma seli kalo tile 10 laban ya kun bɛ cɛ fɛnba dɔ kan ni o ye hidiya ye Allahu akbar hidiya in mako bɛ wajuruba de la anw musolakaw fan fɛ muso bɛ ɲinɛ k'a fɔ hidiya min filɛ nin n'a bɛ kantigɛ seli don hidiya in alabato de don fɔlɔ sunna de don alakira ka sunna de don k'a kɔn sogo ɲɛ an bɛ sogo min dun sogo in ye bilanjila ye ko in na ko in kan ka kɛ ala de ɲɛda ɲinini kama ko in kan ka kɛ sunna de la degeli kama sogo in tɛ nka an balakaw ye ko in minɛ k'a da sogo ko yɛrɛ de kunsa k'a kɛ ɲɛkumu waati ye k'a kɛ dusukasi waati ye ni saga ma sɔrɔ f'a bɛ kɛ i n'a fɔ sotigi dɔw bɛ colon de a dɔw la u bɛ taa saga ɲini ɲɛjugu la ka na ni a ye aw kɔni ye dumuni sɔrɔla k'a dun mais est-ce que saga in bɛ faga waati min na a tigi y'a kɛ ni ŋaniya jumɛn i b'a sɔrɔ hali dutigi ma kɛ ni ala yɛrɛ a siranna o ɲɛ de k'a kɛ o tɛ tamasiyɛn ɲuman ye k'a ɲini an balakaw fɛ an ka kɛ sabalibaga ye an ka ko ninnu an k'a fɛkɛ an yɛrɛ bolo an ka Alahu Taala deli ala ka garizɛgɛ fɔni ani sotigi ninnu bɛɛ ye ala ka dutigi bɛ se a ka denbaya kɔrɔla la ala kana dutigi si kɛ k'a fɔ a bɛ degun sɔrɔ n'a ka denbaya la balo cogo de ye o la musow ka kɛ sabalibaga ye u ka ko in faamuya sogo ko in tɛ k'an ka sogo dun o tɛ nka an ka Alahu Taala ɲɛda ɲini o de don sogo in b'a compléter n'o tɛ a ko in bɛnnen tɛ sogo ma i ye hidiya kantigɛ i bɛ sogo don seli don i ma kantigɛli kɛ i bɛ sogo don seli don mais mun ka d'an ye fo denmisɛnw ni musow de ka ɲɛ kumu jagoya fan tɔgɔ la saga ka jɔ donc hadamaden kana o kɛ jagoya man di Alahu Taala ye ka fara o kan ala ka ciden ko in nɔgɔya a ye kantigɛli fɔlɔ kɛ o y'ale n'a ka denbaya ta ye ka kantigɛli fɔlɔ kɛ k'o y'a mantonw ta ye donc ni alabato ko don o bato in o dir'i ma ka ban donc ne a se t'i ye kana taa kojugu wɛrɛ kɛ tuguni k'i bɛ ka Alahu Taala ɲɛda ɲini Alahu Taala tɛ jɔn minɛ foyi ma fo min se b'i ye ni min se t'i ye Alahu Taala bɛ yafa i ma o la an ka kuma ye ladilikan ye nin ye an yɛrɛ kun ye a n'an lamɛnbagaw bɛɛ ye
ayiwa an bɛ ala deli ala ka nin kuma sanuma ninnu mɛ ni tulo di an ma ka baara kɛ toro ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma malimatu madame Doumbia Sayon Sangare ka bɔ Kabala S la an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i yɛrɛ n'an y'i wele wagati o wagati i bɛ boli ka na an ka wele jaabi an b'i fo k'i waleɲuman dɔn alisilamɛya walawalali la alisilamɛw ye an bɛ DMS TV mɔgɔw yɛrɛ fo an n'o ye a baarakɛlaw ni a ɲɛmɔgɔw ye fo ka taa se a lajɛbagaw ma an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ nin de tun ye an ka bi dɔnnibaaw ka kɛnɛ o jɛmukan aw bolo an b'a fɔ a k'an bɛɛ a ɲɔgɔn wɛrɛ an b'an ka caméraman fo an tɛ se k'ale foli la ale mun bɛ an ka ja ɲɛnɛmaw ta ka tila k'u bila diɲɛ fɛ an b'a fo ka waleɲuman dɔn olu ka baara ye sanjikɔrɔ wasi ye olu de b'a bɛɛ kɛ nka olu t'i ye an b'u fo kosɛbɛ kosɛbɛ fo ka taa se production mɔgɔw ma k'u bɛɛ lajɛlen ni ce ala kana an si fɔ a baraji kɔ sabula n'i ye mun kɛ ala ko la fitinin fara a kumaba kan i b'o de sɔrɔ i yɛrɛ ɲɛ an b'a fɔ a k'an bɛɛ sigi wɛrɛ n'ala m'an ka jɔnya jana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. bismillahir rahmanir rahim الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين